utukalo kile muka ani wolonvla samba flani muka ani kile sengembali nyina balo o audi aw munu baw sigi sanga naka wakati ka kwa kuna fone niga o makono mi na lebe kitamne tene fukata se jumama aw ka jabarani aleka no mali kuna foni web tv akoni wati niyo osili ayo bismillah. Kuna fondamnela bi minisma mauka pankuru koni aleye balotoni muga ani woro ni ngata odedi farabukaw uluma farabukaw yere kontu yala nyine anga jamana marabaw fe ko ka demedo uma baloko ta fanfelala kawla doniya ka fo ko minisma mauka pankuru ta ani kele odo kontara ni baloko fole kata di farabu na lamini ma Kajolo bugotigini do mi na le sambiti jo santan ani wolonvla o bonyongola kajolo kauka tombulu mo koni tegada aleka utukalo kilemuga ani woro tebeni ka sababu yake ka koni demsen fitini do no ye somani san kelen bonyongo ninga o jaso sewu ka ufeno kabini san bafla ani muga desamburu kalo ola o de lasa o koni amine ninka ado berela ka segasegali busan misen ni buka o gwala wala sa akaseka fo kumina ayeni demsen fitini mine katakanaye gawo coronavirus bolochi tako flana koromo karlu konkera uluka dugu o konnala utukalo kilemuga ani nani temene akera uka kenya sula no ye seskomi faranjire ka ulu fino ayila la ka fo atako flana en konnasa coronavirus fura ba shegin odo konbe ulu bolo ni oye Jackson americain ga coronavirus ali furaye kawla doniya ka fo mamunu be no sa no lu semeni bolochina mamunu sibeti jo santa ani shegina fukata yele o sanfe anga ministre nyama koro no ye sumbelu bube maiga ye fukata se anga soro ministre koro ma no ye madame Boire Fili Sisowe ni ma flanu kon welela critique la maufe kunu ala Musa donya la sa do kon yumine ka udo kasula ka sawiya ke anga jamana nyama koro no Ibrahim Boubacar Keita aleka fanga la sa ko panguru do sana ola o panguru kon yele maye o warkola fukata se anga wolo mastrita ba uluka minanko konya ulu kon ma ni ma flanu kon melu bube ye maiga ale koni tagara anga kasubumba ola femiye madame Boire Fili Sisowe ale kontara musuga kasubona ni oye boli Ministri sombe no ni alanya shinebe sirabaka konya umasa ulu kwani wula ninkase anga soro busumba uma katase anga bolma fembulla umasa wala sanya be siga soro balini dakarka bolma fembul ko konya uluma ni nyama siga soro ulasa anga malien bolma fembulla do ale kondia wajibiya kabina malini dakar nika u franche ka otebe ale kon ga baranya shinembe baga nunu de makatakani ulu ye dakar ka ufeno kunu alamusa ala nyini ninga siraka o wajibiya dibulka uluka yorola ukon yala jinka bwaka bulma fengono ninga asebe koro buko nyono ka ufeno nyono shirifike no ye buye haidara ye kunu ale fana na kama ubora kosobe ninga yira ka fo kube fe ko doka fara tamache fanga ale jokundama o kan ka damne kaluta ani shege fokata se kalu bisaba ani woroma amita ko kan kibarula amita francika ufeno francika uka jamana nyamani o Emmanuel Macron ye sini sibiri utukalo kilemuga ani shegin samba flani muga ani kile ale koni mina kile fla bonyogoni ga oke iraka ulufeno aka bonyogoni folo ubna ke Baghdad ni ani yen jamana marabako ulukoni bena sigi ka kuma uka sumi kunkanko oka fe ani iraki ka ufana bena sigi ninka kuma amana bola to uka jamana o koronya fanfe no ye masul ana bili Rusi ulu kon fana ya yira ka fo ko fagali waremi ni akera Kabul ale panguru jigi yoro la sana akera sabuye kama bishigi ani duru ninga ulu bone unina bi juma do ena sa uka kuma la seba ni oye Kremlin Dimitri Peskov ale kon ye ni wale ninga akon
Mali kunnafoni jabarani na jabaw kunnafoni dama bi an bolo kɔrɔ bi jumadonya na ni ka da aw kelen la bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tungeni n'ala ma nga jɔnya jɔna me ɲɔgɔn sɔrɔ no tɛnɛndo inshallah kunnafoni kuraw ulu kɛnɛ kan aw kan bɛɛ diɲɛ waati bɛrɛ